bela jelen fo ka bela jelen wala nyumando biye tenay octobre kalo kle muka aninani samba fla ani mukan fla ni ya ka donki waru wati sele bi donki waru kon nala minye bambachi wala kelele la dala mali nyema so no ye fintiki la koye oluwe la selike la selimi na kera ka be ni wati lebantayi amina andadola ka foroka banyumanke to mi be no ni alebe shifina ko no ye demso nyu kasika oluka kela fasa kene yala bugutigi la kaw olu ye wulika jom min ke amina anda do lu fana lanka wala kunnala ka foroka jekulu mi fana be ni o ye mouvement ambiko fatmata batuli nyan aleni aka tondo wulila kase mi ye nyoro wa wulika jom kunnala munun kera yamina olu fana nyefo wala kunnala ka frani bela jelinga metanka jamana koka kuna foni mi na nya soro farafina fokata se nazara jamana ka se ka dunu lu wala ame bela jelen fo ka bela jelen wali mano iba fo anya fo to gamina mali finitiki la ko uka la dala la selimi meke finitiki la ko nyema sofe o wulika jokon na la mi metalike opération maliko la plan maliko aleni opération keletiki la bi la selimi ni abeno ye la selila banye ni tara kayanga fanfe mali yere koni kono ka beni octobre kalo klesheki mali finitiki la ko mi metalike prem mugu jugu walma premara ofla ukoni tien ni obetalike dugula dugumi ni ale yere koni be gire mi na lebe nara yere koni marafe na laini kunye kaseka gelea ko la se jamana de na masmoluma octobre kalo kle o shekin kle minye kuna fone ma munun sorola aywa mali fintigila ko koni ye wulika jomi ni akera tumani bugu aleni sekoro ni alebe kolokani marara koni fe alayini ye miye yasa kasekata jamana de munun be yero ko folina kaseka akilira sigi kadi olu matuga mina octobre kolo kleta ani kele samba fla ni mugan fla mali finitigu ye wulika joke munu ni akera sababu yo ni bambaju koni karla nyogona watai aleni watai na aleni gomitra chebe kilotana kata bambachi munu kundo olu yero koni kunga laini ne no kumo bara munu ke kakoro no ye kaseka siratige bamako ni kayira koni che o wulika jo sempe bambachi saba aleni siga keleno mamina bambachi duru siga keleno mamina o saba olu koni minera aba bambachi duru koni olu ninkene karabara kata se ubolo femi no EPM fla aleni mi ye chargeur onyola shi chama moto duru fokata se ubola minen chama yere koni ma ga mali findigila ka kelen koni jogina o senfe octobre kolo kleta ani sheki samba fla ni mugan fla mali findigila ko koni ka wulika jokera sababie bambachu no ye katiba de masine olu daga yoro mimbe mafune fokata se jaraku ni ale yere be tomia marale koni fe sangono o kara sababie kaseka daga yoro fla mimbe kaseka tieni la se yero ko folero koni matuga mina ma jogi bambachi fla o koni olu minera aywa minyo ubolo fen mobili fokata se keleke mine calibre 12,7 aleni PKM AK47 fokata se PA aleni bolo fen chama munu no olu sorla yenino AK47 ani chargeru fokata se mwa ani flare konima ani mi metalike muye mugujugu ye olu chama koni tura bambachu nunu ko abela jeli koni aminerula ni yoro ko fole yere konina akra sababu ye mado yere fene ni oluka kartinina o fene bina oluko enino aywa o yoro oluko motorla telefoni o fene yera fokata se talki walkima aywa ani anyona shi chama telefoni wuleta mi fene be tuguni woro o fene koni yera bambachu ko talki walki ni abe fomuma TYT o fene o woro koni o yera bambachu uko ni yoro ko folena aywa anya fo kartinina fene o yera ani bolo fere koni chama ka beni octobre kalo kle muga ani kele tuguni samba fla ni mugan fla mali finitigi la ko ka wulika jo kera sababu oni bambachu re koni karla nyogona minye muru janye aleni ki wala o konona la aywa asababu fe bambachi nani olu ningere karabara o bolo fe mi no ye peka mi keleke mine marfa aleni PM fokata se mugujugu o chama re koni soro lubulu ani radio ani o bolo la fe chama nga mali finitigi la ko olu yere koni mama jugu la wa bolo fe yere koni fene o mato ni keneka mali finitigi la ko nambora ye ambeta opération maliko la
ale bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔn fɛ min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 11 na san 2022 Mali finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye mobili 152 olu ka taa ni ka segin kɔnɔna la ka bɔ min ye Gawo Labezanga Mali finitigilakaw kɔni sera ka da olu kan nga o kɔfɛ u ye mɔmɔli fɛnɛ kɛ minnu n'o kɛra fanfa ale ni Banicɛ yɛrɛ kɔni Baciya yɛrɛ kɔni Beciya mara la ka bɛn ni octobre kalo tile 12 san 2022 Mali finitigilakaw pankurunakaw olu ka pankuruntigiw olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Banbaciw u dagayɔrɔ min ni ale bɛ Arune fɛ ani T-site yɛrɛ kɔni cɛ kilomɛtiri 10 o kɛra sababu ye Banbaci maa 10 olu kɔni ni binna u ka cɛba dɔ tun bɛ n'o ye Ali Isiaka ale yɛrɛ kɔni tun b'o la mobili 3 moto 10 o kɔni olu jiginna ka bɔ yen octobre kalo tile 14 san 2022 Mali finitigilakaw kɔni ye pankurun wuli pankuru min n'a laɲini ye ka se ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni hakili sigi Menaka yɛrɛ kɔni mara la octobre kalo tile 17 san 2022 Mali finitigilakaw wulikajɔ min n'a kɛra pankuru nɔfɛ sufɛ a kɛra sababu ye Banbaci minnu n'olu dagalen bɛ Labezanga ni Kayangan cɛ ka se ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na cogoya min na octobre kalo tile 22 san 2022 kunnafoniya sɔrɔlen min b'a yira k'a fɔ Banbaciw olu ka fara ɲɔgɔn kan kɔni bɛ sen na T-site ni Lelo yi o sira yɛrɛ kɔni fanfɛla la min n'ale bɛ Ansongo fɛ Mali finitigilakaw u ye mɔmɔli kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ pankuru yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka cili kɛ ka ɲɛsin Banbaciw yɛrɛ kɔni ma an bɛ waati min na halisa da ma se ka dɔn min ni o tora Banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ an bɛ bɔ yen opération Maliko ni ale bɛ jamana camancɛ yɛrɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛ octobre kalo tile 8 san 2022 Mali finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ Koko Seminakuru Lini Abdul Karimu Bombori Uru olu bɛɛ bɛ n'o ye Kona Kayanga fa yɛrɛ kɔni cɛ o wulikajɔ kɛra sababu ye Banbaci 6 o kɔni sera ka minɛ ɲinini tɔ halisa olu bɛ sen na octobre kalo tile 8 san 2022 ka bɛn ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ ye min kɛra Ɲono ale yɛrɛ kɔni fɛ ani a dafɛ dugu la o kɛra sababu ye min ye kɛlɛkɛminɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko PMU o kelen kɔni minɛra Banbaciw la ani LRAKI kelen fo ka taa se arajo ani kɛlɛkɛ marifa 30 ɲɔgɔnna si moto 8 ale n'u bolofɛn caman octobre kalo tile 10 san 2022 Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni sera ka min ye Ɲono marabagaw min bɛ tali kɛ misi 968 ani saga fo ka taa bila bala o 102 sera ko minnu siyɛra jamanaden nanamasumalenw olu yɛrɛ kɔ Katiba de Masina jɛkulu n'olu ye Banbaci olu yɛrɛ kɔni fɛ ni a ɲinini yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ min n'o ye Nanpalari Sigini o kɔni u sera k'o di Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ kofɔlen na ka bɛn ni octobre kalo tile 12 ka taa bila tile 19 na san 2022 Banbaciw kɔni kun y'a laɲini ka se ka u fereke jamanaden nanamasumalenw na mun n'o kɛra Mondoro yɛrɛ kɔni mara la o wulikajɔ kɛra Mali finitigiw fɛ ka se ka o bali cogoya min na pankuru yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila Banbaciw u bɛ ka taa u dogoto min bɛ yen nɔ ka se ka wulikajɔ kɛ ka gɛlɛya las'u ma octobre kalo tile 19 san 2022 Mali finitigilakaw kunnafoni sɔrɔlen u ye wulikajɔ kɛ ka taa min ye Sera ale mara la a bɛ n'o o ye Boni a n'o cɛ bɛ kilo 24 yɛrɛ kɔni na o wulikajɔ kɛra sababu ye Banbaci maa 20 o kɔni o sera ka minɛ halisa min ye u ka bɛlɛnikɛlaw ye n'olu fana ye Banbaciw ye kɔni olu dɔw kelen minɛr'o la ale ni furajugu mun kun b'u bolo fo ka taa se barikon essence o ɲɔgɔnna o barikon fa 5 o fana minɛra Banbaci ninnu na ka bɛn ni octobre kalo tile 20 ye san 2022 kunnafoniya kɔni sɔrɔlen u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra sababu ye ka se ka Maliki ba alias Abu Maliki ka se ka ale yɔrɔ dɔn cogoya min na ka dankari kɛ a la o kɛra n'ale yɛrɛ opération Katiba de Masina ale ye o ɲɛmaa ye Juguni Pel ani n'o bɛ Seno mara fɛ Seno Jura mara fɛ ani Napata
o fɛnɛ sen fɛ o bolofɛn caman yɛrɛ kɔni nɔra ni dɔw bɛ tali kɛ sɛbɛn min ni a bɛ kunnafoniya fɛnɛ di min bɛ tali kɛ banbaci dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan octobre kalo tile 20 san 2022 Mali finitigilakaw kɔni ye pankuru wuli pankuru ka wulili sen fɛ a kun ye mun ye ka se ka taa balo ka taa n'o ye Farabugu ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ taa tɔni 3 ɲɔgɔnna si la ale ni maa 9 n'o ye jamanaden nanamasumalen n'u bolofɛn u y'olu fɛnɛ ta ka taa n'olu ye yɔrɔ kɔfɔli la n'o ye Farabugu ye octobre kalo tile 21 na san 2022 ayiwa ɲininiw ni kunnafoniyaw kɔni sɔrɔlen ndila ale bɛ tori dakado mara de kɔni fɛ banbaci maa 10 kɔni sera ka dankari kɛ olu la PM 8 ale ni PKM 4 fo ka taa se u bolofɛn caman ma minnu ni o sera ka minɛ banbaciw la octobre kalo tile 20 alisa san 2022 min ni a kɛra wulikajɔ ye Mali finitigilakaw fɛ kunnafoni sɔrɔlen yɔrɔ min na n'o ye Kirena ale ni Kona yɛrɛ cɛ kilo 28 o kɛra sababu ye banbaci maa 1 dankari kɛra olu la ayiwa marifa n'o ye fusil de chasse ye o 2 o sɔrɔla banbaciw kɔ AK47 1 ale ni chargeur téléphone 33 fo ka taa se batiri 6 minnu n'o olu bɛ don u ka mugujugu ninnu dilanni na ani u bolofɛn caman octobre kalo tile 21 san 2022 Mali finitigilakaw kunnafoniya kɔni sɔrɔlu fɛ alisa min ye CDG ale yɛrɛ ni Kona yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 35 ayiwa ɲɔgɔnna si ye min n'a bɛ Mopti fɛ o kɛra sababu ye sigɛnamɔgɔ maa 14 olu kɔni sera ka minɛ ayiwa ɲinini tɔw alisa o fɛnɛ bɛ senna tuguni ka bɛn ni octobre kalo tile 21 san 2022 kunnafoniya sɔrɔlen min kɛra sababu ye banbaci dɔ yɛrɛ kɔni o minɛra o kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Mali finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Katiba de serment o min n'olu bɛ serment yɛrɛ kɔni mara la kilomɛtiri 25 o de b'u ni Boni cɛ ayiwa u ka bɛlɛnikɛla maa 1 ale ni moto 1 ani VRL 1 Mali finitigilakaw ayiwa olu kɔni sera k'o sɔrɔ banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ alisa octobre kalo tile 21 san 2022 Mali finitigilakaw u kɔni ye min bɛ tali kɛ Sofara mara kɔni na kunnafoniya sɔrɔlen maa 5 sikanamɔgɔ u sera ko olu minɛ k'olu di n'o ye gendarmerie lakaw ma nka alisa Mali finitigilakaw u ye ɲɛmaayaso y'a jira k'a fɔ ayiwa u ka baara fɔlɔ ye jumɛn o de ye ka se ka malidenw u n'u bolofɛn ka se ka olu lakana cogoya min na taa ni ka sigi o bɛ se ka kɛ cogoya min na nɔgɔya la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ k'u hakili to adamadenya hakɛ a bɛɛ lajɛlen a kelen kelen na i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'u ma ko CTONL n'o ye baɲumankɛ tɔn ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ i b'a ye nin ye sifinnakaw yɛrɛ ka tɔn ye fɔlɔ ayiwa min n'a ka laɲini ye ka se ka damakɛɲɛ kɛ cɛw ani musow olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔ a ka ja farafinna jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ayiwa juillet kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni jɛkulu min ni ale ye CTONL ye a kɛra jɛkulu 6 ɲɔgɔnna si cɛ la minnu n'olu sera ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ min n'a laɲini ye ka se ka ayiwa jɛkulu min n'olu ka baara bɛnnen bɛ ka se ka jamanadenw k'olu kunnafoniya hakɛw ale ni ko caman kan olu yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ kɛ ayiwa min ni a bɛ tali kɛ ka se ka manifinw ayiwa u ka hakɛw olu lafasa cogoya min na ayiwa ani min bɛ tali kɛ ka se ka maaw bɔ nɔgɔ la ka se ka o fɛnɛ baaraw k'olu la sabati cogoya min na ayiwa ni laɲini a baara ninnu bɛɛ lajɛlen ayiwa a bɛ maa min ka minɛn kɔnɔ n'o ye tɔnba min ka minɛn kɔnɔ o ye Savoué Children ye olu kɔni kɛra sababu ye min ye jɛkulu ninnu ye olu sera ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ min n'a a laɲini bɛ tali kɛ baaraw la baara min ni a bɛ kɛ sigidala baro ye baro min n'a bɛ kɛ hakɛw denmisɛnw ka hakɛw ale ni musolakaw denmisɛnnin sifinnakaw musolakaw olu ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de kɛra sababu ye jɛkulu CTONL ye wulikajɔ kɛ Bamako ani Mali fan dɔw fɛnɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a jateminɛ Bamako kɔnɔna la nin nɔ u taara Sikoroni Bakaribugu Ɲamakɔrɔ Sabalibugu Bajalande o ye Bamako kɔnɔna ye nka n'i taara Kati mara de kɔnɔna Kulukɔrɔ fɛ u taara Safo ka taa min ye Kita mara u taara Kasaro a bɛɛ lajɛlen kɛra sigidala baro ye sigidala baro min kɔnɔ
kɔnɔna la ayiwa bɛ baroda kɛ baroda min ni a bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka ɲɛta kɛnɛya kalanko ta sira ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la nka sigi in kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni sera ka ye kɛnɛ kan ni o ye sigida ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se laadala dugutigiw olu ma denmisɛnw an'u mansaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ja ninnu dɔw carila o jaw kɛra sababu ye minnu ni olu yɛrɛ tun bɛ ka hakilina ɲɛ minɛ walima kɛnɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛ olu sera ka ɲɛfɔli kɛ n'o ye denmisɛnw ani maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa u ka kɛnɛya kalanko ani ni u ka bɔ nɔgɔla yɛrɛ kɔni sira yɛrɛ kɔni fɛ ani wale min n'o bɛ ta ka se musolakaw ma ni a bɛ fɔ min ma ko violence physique ale ni ka se ka u don furu la ni furu min n'o bɛ bɛn jagoya furu ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ mali yɛrɛ kɔni ye tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'a bɛ yakili to denmisɛnninw olu ka hakɛ la ani wale jugu min n'o bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw musolakaw olu yɛrɛ kɔni ma nin wulikajɔ ninnu kɔni bɛɛ bannen kɔfɛ ɲininkaliw ale ni jaabiw olu kɔni tugura baara ninnu yɛrɛ kɔni na nka bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ka nisɔndiya o kɔni o yira min bɛ tali kɛ nin baarakɛbaw la sigida ɲɛmaaw fo ka taa se denmisɛnninnaka minnu yɛrɛ tun bɛ yen nɔ nka o kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ baara wɛrɛw bɛ yen nɔ don n'a nataw la minnu n'o olu kan ka kɛ ka ɲɛsin denmisɛnw olu ka hakɛ ma ayiwa ka se k'o lafasa cogoya min na ani jɛkulu min ni olu bɛ nin baara ninnu na ka se ka kɔkɔrɔmadoli kɛ ka ɲɛsin o jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na. Alisa an bɛ to baɲumankɛtɔn kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ ko mouvement Ambiko n'a ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲani ayiwa a ka tɔndenw olu wulila ka se min ye Ɲoro ayiwa Ɲoro de kɔni kɔnɔna la u taara muridulaka saba min bɛ Ayidara Tal Jakite ka taa foli kɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na nka o kɔfɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen o taara kɛ min ye bu ye Ayidara yɛrɛ kɔnɔna foli ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ i b'a ye mouvement Ambiko a ma ɲɛmaa n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ayiwa min ye a coordinateur régional ye n'o ye Kayi yɛrɛ mara ɲɛmaa ye o kun ye Dawuda Kamara o kɔni taara ka taa Ambiko ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fatumata Ɲani dit Batuli ka to ka folikan di Ɲɔrɔ ani a morilakaw u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma min ye tali kɛ jɛkulu na u kɔni taara u ye sugoro ale ni malo fo ka taa se tulu ma misi ayiwa ka se ka o di ŋaniya yira la k'o di ni o ye Buye Ayidara ale ni a ka tɔndenw ma min kɛra Fatumata Batuli Ɲani yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'an taara an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Niger ka bɛn ni samedi don ye n'o ye sibiri ye octobre kalo tile 22 tileganfɛlaw tileganfɛ dumuniw kɛlen kɔ waati min na ka taa bila wuladafɛla kanɲɛ 16 la minnu bɛ tali kɛ bandiw la n'olu ye bingalikɛlaw ye o kɔni ye mobili dɔw kɔni kunbɛn minnu n'olu bɛ bɔ Tizeguru ale ni Bani Bagu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni a yɛrɛ bɛ tali kɛ kilo 130 la ani ula yɛrɛ kɔni cɛw ye nka i b'a ye nin bandi kofɔlen ninnu n'o ye bingalikɛlaw ye u kɔni ye min ye maa fɛn fɛn tun bɛ mobili kɔnɔ ka se ka bɛɛ labɔ cogoya min na maa 11 ni maa 5 yɛrɛ tun ye chauffeur n'a ka parantikow ye ka se ka olu ninkɛnɛ karaba maa 6 olu tun ye sɔrɔ bosomɔgɔw ye ka se ka olu fana ninkɛnɛ yɛrɛ kɔni karaba cogoya min na o kɛlen mobili kelen min tun b'a la ayiwa u sɔrɔla ka taa n'o yɛrɛ kɔni na a kɔnɔfɛn yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ k'a fɔ Niger yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin i b'a ye k'a fɔ nin wale nasuguya olu de bɛ yɛlɛ nin nɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka taa Guinée an y'a fɔ min ye Guinée jamana ɲɛmaa ye ale ni farafinna tilebin fanfɛtɔn min bɛ n'o ye CEDEAO ye ayiwa olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ ka taa Guinée n'o ye Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ ayiwa Thomas Boni Yayi ale kɔni ni a ka baarakɛɲɔgɔnw u ye wulikajɔ kɛ ka se Guinée jamana kan wulikajɔ min fana labanna baara la ni o baara daminɛra octobre kalo tile 16 ka taa bila tile 21 Conakry yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ tali kɛ cɛmancɛla fanga a mɔnɔw bɛ bɔ togoya min na i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ min ye maa hakili juru caninenw ye CEDEAO tɔgɔ la olu tun bɛ fo ka taa se Guinée yɛrɛ kɔni fɛnɛ maa hakili juru caninenw ma olu kɔni ye baara kɛ baara min n'a bɛ tali kɛ Guinée cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni mɔnɔ bɔcogo la nka bɛn kɛra min kan ni jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni fɛ o de kɛra min bɛ tali kɛ kalo 24 na kalo 24 na Guinée jamana kɔni y'a jira k'a fɔ laɲiniba 10 o kɔni tun b'o olu fɛ laɲiniba 10 min kɔnɔna la n'u tun y'a jira k'a fɔ k'olu bɛn'o baara kɛ kalo 36 kɔnɔna la nka min ye bɛn kɛra la kalo 24 nka laɲiniba 10 ninnu ayiwa kelen kɔni ma bɔ olu la y'a jira sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko Guinée jamana a n'a ɲɛmaaw olu y'a laɲini ayiwa min ye dɛmɛ ye ka taa hakilina dɛmɛ fo ka
taa se sɔrɔ dɛmɛ ma ka se ka o ta k'o ɲɛsin u ma min bɛ se ka to cɛmancɛla fanga in a bɛ mɔnɔ bɛ se ka bɔ cogoya min na hɛrɛ la bɛn kɔni kɛra o kan nka Guinée jamana y'a ɲini n'o ye farafinna tilebiya fanfɛ tɔn ayiwa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u ka se ka dɛmɛ don u ma ani ka delili kɛ soronnadonni Guinée jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min bɛ se ka to dɛmɛba ɲuman kɛ tɔnw dɛmɛ tɔnw olu bɛ se ka Guinée dɛmɛ ni hakilina ni sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye cogoya min na ayiwa yaasa jamana ye laɲini minnu kɛ olu bɛ se ka sabati a yɛrɛ k'a fɔ min ye maa hakili juru canini ninnu ye Guinée tɔgɔ la ale ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ayiwa tɔnba yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko u bɛna wulikajɔ kɛ ka jateminɛw kɛ baara ninnu n'u u bɛ ka kɛ cogoya min na ayiwa yaasa majɛw olu kɔni kana baara ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɛn kɛra la min ye kalo 24 ye bɛn kɔni kɛra la o de kɛra sababu ye tuguni gɛlɛya misɛnnin min n'o tun bɛ Guinée ni ayiwa kɛlɛya tɔnba n'o ye CEDEAO yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔr'o la hakilina jiginna sigi min kɛra n'a kɛra ka bɛn ni 22 septembre yɛrɛ ni o bɛ bɛn Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲaɲari don yɛrɛ ma ayiwa min n'a kɛra n'o ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba fɛnɛ ka ɲɔgɔn ye min tun bɛ n'o ye a 77 o senfɛ farafinna tilebiya fanfɛ tɔn a ɲɛmaaw kɔni ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna la n'u ye ɲangili ta ka ɲɛsin Guinée jamana ani a jamana ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an bɛ taa Chinois jamana kan n'o o ye Chine jamana ɲɛmaa ni ale ye Xi Jinping ye ayiwa ale kɔni u ka tɔn min bɛ n'o ye fanga ɲini tɔn ye n'a bɛ fɔ o ma ko PCC Parti communiste chinois ale kɔni u ye danaya kura da ka tuguni san 5 kura ka se k'o d'a ma parti yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya mara la nka ni san 5 kura min filɛ a bɛ danaya fɛnɛ ko fɔ min ye jamana yɛrɛ ka ɲɛsin o ma ayiwa o kɔni bɛna sɔn don n'a nataw la san 5 kura ka se ka o di n'o ye Xi Jinping ma yaasa jamana mara a bɛ se k'o kɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la ayiwa a nun donna ka bɛn ni octobre kalo tile 23 o don kelen de la Xi Jinping ale sugandi min ye u ka fanga ɲinitɔn min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko PCC ka se ka ko o yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye a kɛlen min kɛra o ɲɛmaa ye a ko layidu min b'ale bolo ka ɲɛsin Chinois jamana bɛɛ lajɛlen ma o de ye baara ye baara ni san 5 min kalifalen filɛ la a bɛna wulikajɔ de kɛ tuguni min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa Chinois jamana ayiwa a bɛ se ka yanga jamana caman yɛrɛ kɔni tɔw cɛla cogoya min na i n'a komi a bɛ cogoya min na bi foli ni waleɲumandɔn a kɔni y'o kɛ ka ɲɛsin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma danaya kura min ni o taara k'o da ale kan a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na Chinois jamana kɔni tɛ se ka taa ɲɛ fiyewu fɔ diɲɛ jamana tɔw a n'olu ka fara ɲɔgɔn kan wa a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni tɔw ko a bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ mago bɛ Chinois jamana la san 10 a bɛ ka Chinois jamana ka se ka o mara ayiwa min ye baaraw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na ayiwa nisɔndiyaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla sɔrɔ sira fo ka taa se min ye jamana basigi yɛrɛ kɔni o sira yɛrɛ kɔni fɛ o sera ka kabakoba 2 kɛ n'o ye sɔrɔ ta sira ale ni jamana yɛrɛ kɔni basigili nka belebele min n'o o b'u kan sisan ni o bɛ tali kɛ banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Covid-19 ale ni l'Amérique jamana ayiwa sinaya jala min yɛrɛ kɔni b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ tora sisan nɔ ka se ka ɲɛsin kɛ olu yɛrɛ kɔni ma min ye ayiwa ɲɛmaa ye n'o ye Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping a kɔni ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka min ye a balimakɛ n'o ye Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin o fana kɔni ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka a ɲɛsin a ma a ko ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don a b'a dɔn k'a fɔ baara ɲɔgɔnya min n'u y'a daminɛ u bɛna tɔ k'o laban ɲɔgɔn fɛ ayiwa min ye dɛmɛ ani dɛmɛ ka se ka ɲɛsin jamana ninnu fila olu ka tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma o ma cogoya min na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi n'o ye kunnafoni sɔrɔlenw la an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛra ni anw ye ka se ka olu jiri jaa ninnu k'u cari diɲɛma bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Yeli Vision sanfɛ.